Dante Binale. Dante Binale. Dante Binale. Sur le carte, Krigen. Agnoronté Diakono, le meilleur artiste du Mali. Sur le carte. Ne Krigen ni Agnoronté Diakono. Il est le meilleur artiste du Mali. Eh Allah, Krigen. Kajina wa ufura kakani wa ulabo kasugu ba unetwaye maiga jibika Abdoulaye Diop fene jibika Krigen kanyama domfura kasanu ya ulana kabama go netwaye Dante shogel jibika abogar sidigi foma jibika Dante kakuna fonindi kafara fi unyele a partager Krigen, ignorante Mali qu'on a béni à la classe. Minani Amérique, Inch'Allah. Baby Dante, Mama Dante, Doudou Dada, VIP. Son Excellence Assimi Goïta. Alana Kira Simbo Dakantigi. Ne Doroni. Les gars, folie de sur Katekorea. Soudoumia. Mousso Gaziga Duma. Mousso Wartigi Mousso. Dante la main, il te fili. Anga nobola. Il te fili. Dante Binale, Shrika. Shrika. Dante Binale. Dante Binale. Connecté. Krigen. Agnoronté Mali, le meilleur chanteur du Mali. Krigen. A Benala na Krache. Ni Mali star de. Abe a semaine à Foyana. Le meilleur star du Mali. Agnoronté Mali, ni nyom. Ça dit, ni à la sonne quoi. Ni anga Assimi Goïta de musique là, Inch'Allah. Krigen. Avec sur le quartier Koroshini, Inch'Allah, en direct. Avec un bassier. Nata Djeramba, Datounan Taka, Tchakono. Chini, Krigen Bambolo, Mashallah. Avec ce YouTube quand. Avec ta lienta. Abaninta, Aba Cherifan Befe. Ni Jamana Jodongli de. Ni Jamana Jode. Ni Double Malen Demsonou de Kama. Uni Mali Tchana Mousso. Anga Zuta. Anga Donga Fo. Ko Jamana Jo, ko Subrate. Wamen Kali Alala, Masamiga Bonga Kalima. Inch'Allah. Amen Malikura Njongon Fen Alama Fuikana. Au CB Allah subhanahu wa ta'ala. Anga do anga jemkana anga datuna tchakono. Mashallah. Abalmake edi de do. Ubene wole ko Dante. Ko ben bide wa ko ben. Ne bonala me brao. Amena limbla. Ame limbla kandado kadaka et Maliki Konate a essayé kabanga jamana chi. Parce qu'à Moukeni c'est un acte de terrorisme. À Moukeni c'est un acte de l'espionnage. Donc Amanda do la très rapidement. Donc mena limbla soni yanga limbla a Kanye kandado kibarado la doni et ni ambassaderi kubuka et mina uncheka bwanga jamana kono. Donc ne Dante Kongo ala ka fien ku yelen soye. Awongo ala ka fien ako ku yelen soye. Uka boli biri et na sira Mali kono bi ala ka fana bafaka ka somo befaka. Amote mo sila ni ala borala. Ni ala subhanahu wa ta'ala borala amote mo sila. Ok et diplomate la République de Tchèque a ferme son ambassade au Mali. Donc koko et Tchèque ambassade ko ulio datou Mali là. Donc ulu toto Mali là. Donc ala ka ou mantra ala ka sena ou mara jamana kono ni segena kana anteri là. Donc bon aini nadjea. Bon voilà parce que quand on comment yereta. Donc niko kibi yereta dron to buti fait. To be befe ka to jona de là. To be frafin jone fait. Ika ke jonuma nkoni. Ika ke Maliki konate nyonai. Fo ikani toro. Mais bon Mali la katisi ka mulbala ka katisi kitella kiti danya nya ki mo ko ndolo mawi mashallah ala ki datu nan chikono ameka kasunge la je amena yero ka plenty amako makono amena la je mumna ka kula abona tande sali amambola ka kala to bu sonra yira watuni aga to bu nuna bay fadin sago donc we be kani joyen be kauna kani kelen be ka anka ko parce que kan ko kani risla be dun dakle fe ka bo dakle fe bo e ka la bay e kani fori dinyani nantan kula la to bu yemunge bi. Donc, ou l'oufle n'est qu'à Chine ne délit parce que courant tout boulot, n'est pas la même Allemagne là. Donc, en train de Chine, quand on gré et il là,
Allemagne filɛ k'o ɲɔgɔnna de kɛ nin ye donc o bɛ kelen tɛ de i y'a faamu donc o bɛ nin kɛ an na donc il est temps que farafin ka bɔ a yɛrɛ kalama an ka dɔn ka fɔ ko ninnu bɛ mun k'an na c'est à dire a fanga ninnu ye k'u to yen de bon donc après 10 ans 20 ans an n'u bɛ teriya kɛ donc Allemagne de filɛ nin ye u taara Chine ka taa kɛ geribuya ye walasa u fana ni Chine ka partenariat kɛ ɲɔgɔn fɛ mais n'an y'o kɛ u bɛ bɔ k'a fɔ k'u bɛ banako kɛ anw na donc trop c'est trop donc an ka b'o la tuguni an ɲɛ b'a la ko Abidjan fɛnɛ olu i b'a dɔn olu ka révolution olu b'a fɔ u bɛ tila ka sɛgɛn donc an ɲɛ b'a la k'u bɛna mouvement dɔ daminɛ Abidjan ka essayer ka taga monnaie dɔɔni b'u yɛrɛ la dɔɔni au moins si donc an b'a la deli Ala ka nin kɛ tiɲɛ ni sen na a ye dɔɔni lajɛ o fɛnɛ la. Fraternelle et patriotique. Je suis la camarade Ouattara Bakita, la conseillère en communication du représentant France du Parti des peuples africains, le PPACI, du président Laurent Gbagbo. Je suis là de par l'invitation de mon ami et pas des moindres, Donald dit l'homme du métro, le digne fils d'Afrique qui m'a convié à cette rencontre panafricaine de laquelle je profite les frères car c'est tous ensemble que nous y arriverons car il s'agit d'union africaine avant tout. Le parti... Donc nous faisons des affaires voilà ça ou c'est mais à la fin du jour ne bɛna mun fɔ africains ye tout revient à l'action. Mɔgɔninfin ni ma action kɛ fu de don i bɛ se k'i si kɛ discours ba kan na c'est à dire Faransi ka jɔnya ye ko dɔ kɛ anw farafinw na a y'an kɛ discours kalannaw de ye c'est à dire discours tɛ maa si ka so jɔ a ye à la fin de journée il faut faire des actions il faut mettre des actes i ye faamu bi ne ye ko dɔ ye Mali kɔnɔ a diyara ne ye kosɛbɛ vraiment ni ne ka di ne ye Maliko la ne bɛ fɛ ka nin caman de ye Maliko la ka sunaw ni bololajiginaw ni bolominɛlaw ni minnu b'u bolo da u kunkolo la minnu b'u bolo da u kɔ la i y'a faamu ka bɛɛ ɲɔgɔn fɛ tan nin diyara ne ye trop ne kelen ka nin image ye ça m'a trop pris Sola ye ne dɔgɔnin de ye Banjugu y'an kɔrɔkɛ de ye Banjugu ka kɔrɔ ne ye dɔɔni Banjugu c'est un gars de Wolofobugu n bɛ Banjugu dɔn trop mɔgɔ ɲumanba de ye Banjugu ye Banjugu ka ɲi dɛ bon Mayi fɛnɛ est ce que n ka kɔrɔ ni Mayi ye i y'a faamu voilà l'avenir du Mali devant vous an bɛ nin de kɔ an tɛ ne dan tɛ dɔn ko foyi la ne nin tɛ nin dɔrɔn de ka di ne ye l'harmonie. S'il y a l'harmonie, moi je fais partie. S'il n'y a pas l'harmonie, et qu'il y a un trop fort, moi je ne veux que l'harmonie. Nous sommes Mali Karamoko Baouye, nous sommes Mali Fitroulé. Je crois que Banjugu ka couronné donné, je crois. Banjugu te bilan konoé. Banjugu ka folie bien. Sola ka folie bien. Ya famu, nous ne wolofu ga de oneta, ya famu. Donc au moment où nous ne mobasudi, ka folie bien. Wa mo mo ndo horo ndo, ubu yere don toro ne ndo kojugu. Donc anga bola anga dado les soldats français France ben daba diaina mugutuka jabala yefom les soldats français déployés en Roumanie ont froid et faim oh desani France koni ah kabe documentaire ga anga jamana ka kabe ta keleke irishi fait les riches viennent des philosophes il faut ko Mali là boro bamemba nunu ni setiba dante nunu et parce que en tant que mogoba ko fond semaine yefom en tant que mogoba après comme ça ne bɛ ka show kɛ yan Mali ne bɛ ka show k'aw ye n bɛ ka documentaire ba kɛ ka d'aw ma tubabula ni ni ɲɔgɔn sugu bɛ ka k'u ye u b'a mɔgɔw minɛ k'u kɛ mɔgɔbaw de ye k'u kɛ mɔgɔ kɔrɔtalenbaw ye k'u kɛ mɔgɔ ladawulalenbaw ye ka tɔgɔbaw d'u ma mais an t'o kɛ an t'an ka mɔgɔba dɔn bon mɔgɔ min n'i kunkolo bɛ baara kɛ n'i sera ka ko caman fɛn ka kow lawaleya tubabuw b'a fɔ o de ma ko les philosophes philosophie t'o dɔrɔn philosophie tɛ dɔwɛrɛ dɔrɔn les gens qui ont l'art de prédicter les choses mɔgɔ min bɛ se ka ko fila ta k'a nɔrɔ ɲɔgɔn na ni k'a kɛ ko bakuru kelen ye tubabu b'a fɔ o ma ko les philosophes c'est-à-dire maa min bɛ miiri quoi quand tu passes loin tu deviens un philosophe i ye faamu donc tubabu b'olu de célébrer bon il y a beaucoup de philosophes enrichis o kɔrɔ tɛ k'u kalannen don dɛ c'est-à-dire mɔgɔ minnu b'u miiri quoi des grands thinkers en anglais on dit des big thinkers donc Alexandre Duguin c'est un grand philosophe donc tubabu no olu de bɛ baara faransi ni olu de bɛ kɛlɛ la donc tɛ se ka se faransi tɛ ka s'u la jaja hali briefing tɛ faransi bolo donc u taara de k'u bɛ taga Roumanie il faut le ministre des armées et Sébastien et leur coni donc on fait un bouya doni on sait qu'à date on a kono doni machallah donc qu'on est nous fera il faut et visite de jeudi 3 novembre aux troupes françaises déployées en Roumanie dans le cadre de l'opération Aigle. Donc France itara opération dans la Roumanie n'a pas fait ko konoka et c'est ka opération donc derrière les belles donc qu'on est bien ku signer den walo donc ala kato non ku frain mayu fra nena ku fra nena mu fra nena ku fra aya gushi duguma bandu ko te kanga chi duguma donc on ballon malien me fait anga ndado anga jamana joli la parce que mo ko kelente jamana jo machallah anga ndado jamana joli la
Donc au nouvelle de bembolo ka daw ma très rapidement mais nouvelle woro be diya kono mais te fait ka baro ko me fait ka ligne bla 600 en un mot parce que abaro Bazoum fene to be kɛlɛ la Bazoum fuwar den Bazoum avec ka mun kɛ aka mɔgɔw sanu bɔyɔrɔw ni damadaw avec ka mɔgɔw de minɛ kulu kari kulu do bɛrɛ la olu ka taa kɛlɛ kɛ ka mɔgɔw kɛ ka yɔrɔ mahɔrɔn dama non ale bɛ ka taa mɔgɔw minɛ de kudo kaso la k'u bɛ sanu bɔyɔrɔw ni fɛnw na pour que ka sanu to Faransi bolo i ye faamu donc ko nɛnɛ bɛ Faransi la Roumanie donc ko ala ka nɛnɛ k'u sata ye mashallah a fɔ ko amina donc maliyɛnw an ka bɔ yen sisan an bɛ nin bila u ye nin historique de ye n y'a fɔ ɲɛna Maliki ale a tɔgɔ de bɛ crédit la Faransi i ye faamu a tɔgɔ de bɛ crédit la Faransi documentaire min kɛ Mali kan walasa ka Mali bɔ k'a bin k'a fɔ ko a tɔgɔ u ka mɔgɔ ninnu Wagner ko b'anw ka jamana kɔnɔ donc n'a fɔra ko Wagner b'anw ka jamana kɔnɔ o bɛ permission de di Faransi ma sisan ka na anw datugu n'an cɔn anw yɛrɛ kɔnɔ k'u bɛ don ni basabɔrɔ y'an kan Maliki ye image de ta en même temps an y'a ye ani Faransi bɛ teriya la a bɛ Faransi ka fɛn kɔnɔ donc n bɛ ligne bila sisan maliyɛnw a bɛ weleli kɛ an k'an da don nin ko in na aw bolo a kan ka kɛ cogo min na a ka kuma aw jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka kumakan na mɛn mun b'aw kun na u kan cɛ a y'a fɔ donc téléphone ligne de filɛ nin ye aw bɛɛ ɲɛna nin ye 985 502 26 80 donc ligne bilalen don masha Allah ligne a bilala maliyɛn denw ye masha Allah. Attends, il dit maintenant. Ligne bilalen don aw ye aw da don baro la dɛ aw kana fɔ ko a bɛ tan kɔfɛ aw t'aw da don baro la o tɛ kɛ dɛ. Ala jamana jɔ in n y'a fɔ n ko mɔgɔ bɛɛ de b'a jɔ an b'a jɔ ɲɔgɔn fɛ de. Allo. Allo. Konate Dante ça va? Salamu alaikum. Bismillah tɔgɔ ni jamu ni bɔrɔ miniti 3 b'i bolo. An bɛ ala tanto. An bara. A yɛrɛ ni bara bismillah tɔgɔ ni jamu. Ouais, c'est ton jeune rappeur Samedi. Eh Samedi, ça va bien? Quand même là, bismillah. Ça va très bien. Ah, et Dante. En bas Samedi. Voilà, ne mo de fini na. Nam. I ka an bɛ i yɛrɛ fo fɔlɔ parce que i ka laɲini kun ye min ye walasa bi bɔli la basi kana kɛ bɔn ala kɛ basi ma kɛ an b'i fo i ka dugawu la. Alhamdulillah vraiment a ko ɲɛna diyara n ye kosɛbɛ. O kɔfɛ Mali Konate ka yɔrɔ la. Nam. I b'a dɔn faso jugu bɛ yen fasoden jugu bɛ yen. Nam. Bon faso jugu ni fasoden jugu tɛ kelen ye mais fasoden jugu o bɛ faso yɛrɛ de kɔnɔ faso jugu o bɛ kɔfɛ de. Allahu akbar Allahu akbar. Olu fila de filɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ Mali kɛlɛ Maliki ye fasoden jugu ye Faransi ye faso jugu ye. Allahu akbar Allahu akbar. Bon ne bɛ se ka min fɔ Mali Konate ka yɔrɔ in na depuis la Mali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de kɛra olu yɛrɛ de ye kow ja don a la parce que a ye nin wagati bɛɛ sɔrɔ a ma interpeller nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye. Nam. Ale ni den dɔ bɛ yen mais an tɛ mɔgɔ tɔgɔ an t'o tɔgɔ fɔ komi an Mali Konate. Kana sanga d'a ma kana sanga d'a ma dɛ kana sanga foyi d'a ma n'i bɛ fɛ ka sanga sɔrɔ i ka bɔ tan an b'i datugu ci kɔnɔ sinon kana sanga d'a ma n b'a dɔn i kan bɛ mɔgɔ ma bisimila. Voilà donc ne bɛ min fɔ dɔrɔn toujours vraiment ne content don i yɛrɛ kɔrɔ quoi ne i ka émission tɛ se ka tɛmɛ an kan bon en même temps a ka di n ye k'i wele fana. Inshallah. Voilà Mali Konate fasoden jugu de an kana jigin a la mais Mali justice la an bɛ yɔrɔ dɔ ɲini u fɛ il faut que décision ka k'u yɛrɛ la. Mashallah. U kana to mɔgɔ ka plainte ma ou bien fɛn ninnu bɛ nkalon da anw ka jamana la anw minnu ye denmisɛnnin anw ye sini ɲɛsigiw ye n'a fɔra ko ale yɛrɛ bɛ kɛ nin fɔbaga ye wari kama papier dɔrɔn kama a ka bɔ hakili ma quoi. O tora anw bɛ kɛ cogo di sini est ce que an ka mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ Asimu ninnu bɛ ka ko in dilan anw de kama mun de la anw tɛ se ka fɔ k'an bɛ fara olu kan k'olu ka ko ɲɛ fo hali bi mɔgɔ bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ mɔgɔ ye tɔgɔ di an ka jamana ma Bubu Mabel Azizi ninnu ni fɛnw a ye plainte don bɛɛ kama. Allahu akbar. Mais bi dun a bɛ cogo di bi et puis i kunkolo kan i ko depuis sur i y'a fɔ k'i tɛ se ka kuma a kan fɔlɔ parce que i ma document sɔrɔ a kan mais i filɛ ka document sɔrɔ i filɛ ka kuma a kan vraiment ne content de la hali bi n b'i fo et puis je vais vous promettre un son n bɛna son kelen dilan kirigɛn cɛ i ma ye kirigɛn cɛ i ye fasada bila sanga la dɛ
Ah, Kirgen. Voilà. Non, merci beaucoup. Diana Voilà, Etoro, en même vraiment. temps, Du courage. voilà, en même temps, Aziz, Asimou Fenega, son menal, Inch'Allah, donc, vraiment, Mbalmake a somme, on a tiré pas fort, on a tiré pas fort. Merci beaucoup, Mbalmake. voilà, Il y a comme, un numéro, vous voulez que le coffre. Il y a minutes, ça va bien. Merci voilà. beaucoup. Hein. Ah, ok, La carte sinon, du courage. Ok, comment la banfo? Comment la banfo? Voilà, on mena kuma laban ye freestyling ya Asimou Fazawa. Ah, donc, freestyle qui est, à 30 secondes, dis-moi, freestyle à gauche. Ok. Asimi ye fanga ta ɲɛma ya bɛnnen b'i la Asimi Goyita i ni fanga ka kan olu ti Mali fɛ politisiyɛnw ti Mali fɛ u bɛ wari de kɔ Asimi Goyita i ni fanga ka kan cɛ i ye fanga ta maliyɛn bɛ dalen b'i la Asimi Goyita i ni fanga ka kan dante b'i fɔ donc merci Non, mais beaucoup. merci beaucoup. Un freestyle, il can du courage. Avec moi, coffre, Inch'Allah. Il n'y a pas de problème. Assalamu Merci alaikum. beaucoup. Merci. Ça dit, Demseni, Malin, Demseni, parce que tu sais, quand tu inspires les gens, les génies des gens, ça s'évoque. Ça dit, fais le bec à sans quoi, Galomaïra de nous. Demseni ne bec à engager Malikola, ne ben ne fait. Il faut bonnement Demseni engager droit ou bec drogu talo et avec la route de drogu talo kabou négligé. Nous n'étions Mali, machallah. Décourage mon frère. Alors, bismillah, salam alaikum, Tony Jamoni Boro. Mohamed Sissé, Mbe Congo Brazza dans la ville de Pointe-Noire. Ah, Mohamed Sissé, bismillah, Miniti Sawabi Kelembolo. Ici c'est. Ah, Danta, alhamdulillah, Rabbil Alamin. Mbe qui a mis son la main. Mashallah. Vraiment, à Diara Nyotro. Mashallah. Mbe Mina, Aribala de Malako. Inch'Allah. Ici c'est. Mais il y a comment dans les Diara Nye, Bongo Fokembi Wele quoi. Bismillah, à Datounan Tchouakono, Anga Farabouaka. Voilà, et comment na yoko Jamakour Mimbora Bi. Nam. Par rapport à ce qui s'est passé au Mali, la ko Be Kumbe. Nam. Bolo Minana Kumbe, Bolo Digla Kumbe. Nam. Soufou Kumbe. Nam. Donc je pense que non, actuellement, c'est un moment qui arrive là où tous les Maliens doivent comprendre. Oui, oui. Bolo Minen ni Bolo Digi a Be Manamanakanli. Nam. Nam. Donc, quand on va faire bien, on est concentré là, quoi, tu vois, non? Nam. Nam. Mine Maliko, quoi. Nam. Donc, ni Malin Dembela Djelenfe, Allah est bec comme il est. Amin Allah, Amin Allah. Eh, tiens, Alaka Beusane, Alaka Beusane, Ben Yakatemeneka, Orikai. Ola, Jamana, Toba, Inch'Allah, Allah kana Malin Dembela comme Mali Konate. Mashallah, Amin Rabbi, Amin Allah. Bon, tu vois, non, les gens oublient quelque chose, les gens oublient quelque chose. Bismillah, Miniti Biboulal ça. À nous, la Côte d'Ivoire comme Côte d'Ivoire. Nam. Amma Mali long. Nam. Mais Mali kanu bandu skuna fo ta diawuri. Nam. Arbi ala Mali kisi. Allahumma min, Allahumma min. Il faut n'avoir mina de courage mon frère. Inch'Allah. Merci beaucoup hein, Mohamed. Ici c'est Manimouri. Salam alaikum. Bien, merci. Mohamed Koko ka Malien Deon ko ni ne kadaye ko jami fleni. Bon ni be jamana Deon noro de quoi. Ça y va ko jamana joy fendo di ala be mo ni fin de be sram ni kamba. Inch'Allah jamana se ka toko. Inch'Allah. Salam alaikum Tony Jamu ni Boro. Ouais, Bangarakaw ka chebo nana. Eh cheba bismillah Bangarakaw. Ouais, basi foi tout là. Mashallah miniti sawabi kelembolo bismillah. OK. Bon, ne kon florom la sisa, Mali Konate ka ko imbe choko mina. Aha. Yani ale ka engagé français ka documentaire ko la. Nam. Ka Mali image u ta ka di français o ma. Nam. Ne kun hakla kun kan ka français o ɲininka dɔɔni. Nam. A kun ka question jumɛn poser o kunna. Nam. Aw ye san 10 kɛ Mali kɔnɔ. Nam. N'o ye France ye. Nam. Aw ma se ka Mali kan foyi prévenir. Nam. Ko rebelle bɛna bi u kan. Nam. Avant que u kana bi Mali kan o kan ko ci. Nam. Wagati min na fanga t'an na. Nam. Radaru b'a bolo, fɛn bɛɛ b'a bolo, possibilité bɛɛ b'a bolo k'a ye. Nam. Donc depuis 10 ans aw kun bɛ nin bɛɛ ye. Nam. Aw kun tɛ kuma bi. Comme que Russie nana. Nam. Aw ka radaru sera ka yeli kɛ ka 300 personnes fagalen su dontɔ ye. Cogo di? Nam. A datunan tu a kɔnɔ. A kun ka mun question poser tubabuw kunna yanni a ka Mali image ta k'a d'u ma. Nam. Nam. Ne bɛ question mun poser Mali Konate fɛnɛ kunna. Nam. Yani ale ka taga jɛni tubabu ye ka documentaire kɛ Mali kan. Nam. Ko groupe Wagner bɛ Mali la. Nam.
d'accord Nam. Ko Wagner be Mali la. Nam. Ama deli ko mɛn. Nam. Mali membre de gouvernement, Mali ka officiellement Mali ka communication bɛɛ ko on est bon. N'ale bɔra o cadre kɔnɔ ka taga bila u ka documentaire kɔnɔ ko on est en collaboration avec le groupe Wagner. Nam. Cela veut dire qu'ale hakilina autant hakilina. Oui. Ni ne kun bɛ Mali kɔnɔ bi hali n'a kɛra mɔgɔ 10 mɔgɔ 20 ne b'a fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛ taga plainte don Maliki Konate kama parce que an bɛ ka yɛrɛ wolo ma kɔnɔ bɛlɛni turuturu de diɲɛnatigɛ ye bali bɛ yɛrɛ wolo ka kan kɔnɔ la balle est dans le camp de yɛrɛ wolo debout sur la rempart i ye faamu parce que ils ont été défamés devant le monde et le monde est leur témoin ni yɛrɛ wolo ni bɛn ninnu ma plainte donni kan u yɛrɛ da b'a ko la n b'a fɔ dɛ parce que ne y'a f'u bɛɛ ɲɛna ko ni le safe an bɛ k'u lajɛ bi i n'a fɔ ko kɔɲɔmuso cɛ ɲɛ b'a la cogo min na i ka kuma laban fɔ i tɔ ye 30 secondes b'i bolo nam ni yɔrɔ in yɛrɛ de bɛ ka Mali bila retard la quoi nam k'an b'an ka ko bila organisation kelen bolo ou bien mɔgɔ kelen bolo ou bien groupe kelen bolo o yɛrɛ de bɛ k'an bila retard la quoi n y'a faamuya o mais a y'u le photo ta k'a don a la spécifiquement ne ka m'o de ma ayi dɛ ne tɛ Mali ko ma ne bɛ sara aw bɛɛ de la ne tɛ jɔ mɔgɔ la dɛ ne ta tɛ tɔgɔ ko ye ne ko de olu de défamera olu de défamera u tɔgɔ de bɔra k'u ka image bɔ k'u ka groupe saboter ka nkalon ta ka da u la. Donc c'est ça, ils seront obligés qu'à Mali défendre ça, ils n'ont même pas de choix. Mais au lieu de tara spécifiquement, me faire faut faire. Oui. Bon, mon cas n'est pas non. Non. Mali de quartier au quartier, Walma Dougo Dougo, Beka Jali, Moura, Tantando, Beka plenty de Kamelin, Kamakaï Galona en Fasola. Non, Abana. Il y a Fobologan, il y a Charlene, il y a Selene, il y a Ninkoni, il y a Selene Sousa. Ni Mali bɛma wuli ka a yira justice la ko Kamalen ye mun kɛ a man ɲi i b'a dɔn français ka jeune diplômé ninnu nationalité b'u bɛɛ bolo mɔgɔbaw don olu bolo n t'a dɔn n'i b'a faamu quoi bon ni Mali bɛɛ wulila k'a fɔ ko non fo Kamalen ka minɛ bilahi a bɛ minɛ mɔgɔ kelen tɛ se k'an kɛɲɛ sa a bɛ minɛ o dutigi la sa ni se ka to yen sa a bɛ taa bo kɛ palan kɔnɔ mais inchallah merci beaucoup i ka minute banna merci beaucoup mɔgɔ y'u organiser ka bɔ Kamalen kama mun y'a senda kuranɛ kan Kamalen kama cogo min na bilahi bɛɛ k'i organiser ka bɔ Mali Konate kama a bɛ Mali bila a bɛ minɛ o bɛ kɛ u tulo b'i la i ka kuma Cɛba i ka kuma ɲɛna trop an bɛ minute di mɔgɔ wɛrɛ ma merci beaucoup merci Cɛba ka kuma ɲɛna kojugu Cɛba ko Mali kɔnɔ ko bɛɛ ka bɔ ka t'i plaigner cɛnin kan ko parce que a y'an ka jamana bɔ k'a bin k'a datugu n'an cɛ kɔnɔ allo salamu aleykum. Walaikum salam, bonsoir. Bonsoir, Tony Djamou, on y boro, miniti sababibolo. Adama Gino, kaba Malla. Adama Igino, miniti sababibolo, bismillah. Korbasite man. Ame ala tanto yere dun. Alhamdulillah, mea. Igino, bismillah. Sera fashmi, aga faga progrès uga baraka kwa suno. Nam. Allo? Nklobila. Ande ofe fama kura de. Nam. Ande ofe fama kura. Parce que an bɛ ka mɛn ko Maliki bolila o tɛ se ka kɛ o. Ne m'o mɛn dɛ k'a bolila. U ka ko ɲɛɲini kɛ dɛ sinon n'a fɔra minnu bɛ ka jamana. Ni Maliki bolila Maliko tɔ bɛ kɛ naloma ko ni ko naloma ka dɔn kɛ k'a daji bɛ tasuma faga ni Maliki bolila Maliko ka boli a tɔ o tɔ la mɔgɔw na tɔw na tigɛ jamana la dɛ o yɛrɛ la n'o kɛra n ka cɛ ne yɛrɛ bɛ sɔn ka jɔ ni Asimi bɔra fanga la ne bɛ sɔn ka n da don Maliko la dɛ parce que o la ça devient un pays qui n'a pas de sens. Voilà. Nam. Non, ande ka fɛn b'a kura fɔlɔ dɛ. Ah ok, an b'an sigi k'a lajɛ n'a y'o nouvelle sɔrɔ en 100% an b'o fana ko la n'o de don dɔrɔn o kɔrɔ k'a tɔ kɛra naloma jɛkulu ye Karim ka boli Mariko ka boli ni maa ma tɔgɔ fɔra bɛɛ bɛ boli donc Mali yɛrɛ kɛra Samori boli bana ye sa o a ma kɛ naloma tɔn ye wa. Sinon n'u b'a ko la an bɛ se ka don a ko la dɛ. Mashallah sɛbɛ duguma n'o de fɔ bɛɛ ɲɛna n ko Malien bɛ janfa di ne y'o fɔ bɛɛ ɲɛna n ko Malien ma deli ka mɔgɔ janfa an bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na o. Wa an bɛ ɲɔgɔn na. Sinon n'a fɔra aw minnu bɛ ka jamana dɛmɛ aw bɛ wele pour que u b'o jaabi minnu bɛ ka bɔ ka jamana jaabi foyi. Yarɔ o ye mana ko yɛrɛ da cɛ yɛrɛ a fɔ a ɲɛna a ka k'u fɛ ou bien n'u tɛ se yɛrɛ a k'u bɛɛ sariya a ka kuraw bila nɔ na wa. Mashallah non i ka kuma an bɛna nin ko lajɛ a tɛ se ka boli dɛ a bɛ boli ka taga min. Voilà sinon ne tɛ Mali kura a tɛ se ka taa nin position na dɛ a tɛ se ka taa nin position na an tɛ ka foyi fɔ an Mali kura ko la. Mashallah i ka kuma ɲɛna
Sera gale suna nama jenu waja wane. Mashallah ala kanake. Ala kanake. Voilà, ni chef lo kan kuma mais mina ala gala bekisho wala. Mashallah. Voilà, voilà ale akana bulle na gon bulle woni siga wa khura de. Mashallah. Voilà kan mana ko baynga rek boy jamana jindo ko bugati jamana buru jaw ta mana ko yara. Wallahi oyoy. Mu ayraga kumaro ko mo to ta kalanga ko jamana do malendum ta kalanga kala ko jamana de ci ay nunu koni nunu metaka livre biché kana jamana ci aw kata livre biché koni ni ya jidem malifle gela fe wala be kala moren be nama way ay na uma kala ne utara livre biché livre biché ni kala de kele uma kala mo kala ni taka jamana ci aw fara ti nam no asira sa ka ya merci beaucoup Armandino iga minute bana merci beaucoup merci. Ok. Salam alaikum. Allo Boli Boli Keita, Boli Demba, ne kelen doni kan membida. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Boli bismillah. Korban mogola. Amala tantore tanama kelen Boli. Te iga maninga kan ko limba kelen fosa. Ala kama sa. Iga maninga kan ba kelen fosa. Alnura korban dalla Barsitanna. Boli bismillah. Ne kɔni ne ka bi kuma ye ɲininkali ne bɛ ɲininkali caman de kɛ wala minnu bɛ nin na caman bɛ ni mun ye weleli kɛ vraiment u bɛ n ka ɲininkali dɔw jaabi quoi. Bismillah kɛnɛ b'i bolo. Ne ɲɛ bɛ a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye n'o ye Maliki Konate ye. Naam. Bon ne ɲɛ bɛ Maliki Konate la hukumu mun kɔnɔna na ne bɛ Maliki Konate depuis 91 heures de kana bila bi la ne bɛ Maliki ye o yɔrɔ de kɔnɔ fɔlɔ. Naam. An bɛ jamana mun kɔnɔna na jamana in taabolo mun b'an bolo k'a fɔ k'an bɛ fɛ k'a kɛ. Naam. N'an cincinin b'a kan bi o de ye Maliki ninnu tiɲɛ k'u ta tiɲɛ k'u bila ka kɛ ni mɔgɔ sugu ye. Naam. Dantɛ ne tɛ se k'a faamu jamana kɔnɔna na o k'a fɔ ko e de b'i ka denbaya mara. Naam. Mais ko e tilara k'a fɔ i denw ɲɛna i ni ka duden bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ko ni mun ye mun diya don min o k'o fɔ e ma. Naam. Dantɛ o bɛ se ka ɲɛ e ka du kɔnɔ cogo di? Ayi o bɛ se ka ɲɛ. An ka jamana talen don k'a bila o lahalaya la fɔlɔ k'a fɔ ko liberté d'expression ko ni mun ye mun diya o k'o fɔ. Naam. Yarɔ Dantɛ erreur daminɛna depuis o niveau. Tiɲɛni kɛra mais liberté d'expression kɔrɔ tɛ mulubaliya ye dɛ. Et qui a jamana ni mouye ni a jamana déstabilisation ni parce que documentaire in d'abord fait le kama qui est très bien déterminé. Vous voyez comme Mali Minedi a dit toi ouma qu'a guerre de procuration. Donc c'est là il rend un complice. Donc il était complice pour déstabilisation du pays. Donc c'est un terroriste. C'était un espion au peuple de Biaka. Voilà. Ouais. Bon, ni on fait un bora la moko wa balu toko nini. Oui. Nimbara baliya sabatira jamana o jamana kono Dantɛ b'a f'i ɲɛna mɔgɔw bɛ fɛn kɛ hali n'u tɛ se k'a kɛ u b'a kɛ u ka balo kama quoi pour que u ka se ka balo. Baara tɛ ka kɛ jamana. Boli k'i ka kuma sɔn ji la hali u kɛlen ka mɔgɔ 20 ni kɔ in ta ka don CMDT kɔnɔ CNT kɔnɔ ne kuma n ko a tali u kun ka mɔgɔw de ta maa minnu mago bɛ baara la hali bi karamɔgɔ Ayidara y'i da sa kuma ma karamɔgɔ Ayidara ko k'u ye silamɛ 3 yira k'u ma tɛgɛ ti se ka kɛ mɔgɔ kelen na. Bon ne bɛ mun fɔ administration y'u kana erreur kelen kɛ ne y'a f'u ɲɛna n ko maliyɛnw tɛ sunɔgɔ la an ɲɛ b'a bɛɛ la Maliki Diao n'a y'i diya y'i pan ka taa sanfɛ an ɲɛ b'i ka mouvement bɛɛ la a kana aw kulonkɛ maliyɛnw na an bɛ Mali kura de fɛ bɔ Mali kɔrɔ hakili kɔnɔna la Ala na kira kama on n'a pas le temps donc baarabaliya in fana mais u bɛna baaraw créer ka tɛmɛ u bɛ ka usine dɔw business bɛ ka kɛ dugu la u bɛna usine caman jɔli daminɛ quoi mais ne bolo sɛnɛkɛ in fana ka kɛ baara ye quoi i da don sɛnɛ la dɔɔni quoi. Voilà bon. Sɛnɛko in kɔni bɛ cogo min na ni ne bolo bi na ni Mali sɔnna ka sɛnɛ kɛ. Naam. Maliden bɛɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ o la k'a sɔrɔ mɔgɔw man kɛ ni ɲɔgɔnna mɔgɔw ye quoi parce que ne b'a f'i ɲɛna k'a fɔ n ko baarakɛbaliya de ye Maliki ninnu don nin na parce que adamaden n'i balo t'i bolo quoi diyagoya de don e kan ka balo de o balo tɛ i n'a fɔ ko fɛn wɛrɛ o k'a fɔ n'a ye n ja n bɛ n ka fini kelen don n bɛ fini kelen don ka na fo semaine kelen n t'a bɔ. Balo to togo la don do i bɛ dumuni de kɛ diyagoya la quoi donc ni baara ma kɛra jamana kɔnɔ dɔrɔn diyagoya mɔgɔw bɛ don da sugu ninnu da fɛ. Mais Boli dɔ fana ko ne ma ko baara bɛ Mali kɔnɔ je joue tous les deux côtés quoi
donc on est ko bara be Mali kono Dante ko Malien den était son barama ko Malien de bi rewsa bara do ma quoi o fana tien ya o fana tien ba de ya ali ne fle kene mun kan ya mo be ya sinwa ne ni sinwa mu be bara la sinwa ken ko ma atun ntunga nga mo turu de ta nga mo la kudum bara ko nana ko ma ko ale te Malien ta ko Malien ba ire sa barama kale Allahu akbar an kere fe sanke do be no ko mo do be no ko lu ko sufe kata sigi dingɛ kɔnɔ miniti 15 walima miniti 20 k'i sigi ka mɔgɔw kana jigi dingɛ kɔnɔ ka violence kɛ dingɛ kɔnɔ ko maliyɛn dɔw ko o santé la k'u t'o ɲɛ ko olu ka girin o ma quoi donc olu tɛ taa sigi dingɛ kɔnɔ ka mɔgɔw kɔnɔ pour que mɔgɔw kana suyɛni kɛ. ouais maliyɛn denmisɛnnin min nin fɔ ne ɲɛna commerçant de don boutique b'a bolo en même temps a bɛ carreau da en même temps a bɛ business wɛrɛ kɛ a ye ne wele n ka téléphone na hotline na ko Dante ko jamanajɔ bɛ e nin kan ko Dante ne bɛna tiɲɛ dɔ f'i ɲɛna mɔgɔw tɛ mun f'i ɲɛna ko baara kɔni man ca ko mais ko baara bɛ yen mais ko baara minnu bɛ yen ko maliyɛndenw tɛ fɛ k'a kɛ a y'a ka cas fɔ ne ɲɛna donc nin ko sɔn bɛ ɲa la sɔn bɛ ɲa buranaw fɛnɛ la quoi donc boli kuma laban b'i bolo k'a fɔ. non kuma laban bɛ n bolo dɔrɔn an k'an jija an ka baara kɛra jamana kɔnɔna na an ka Maliki Konate ninnu ka acte ninnu n y'a mɛn yɛrɛ ko a bolila n y'a mɛn mɔgɔ dɔw la n ye information dɔw sɔrɔ k'a bolila mais o tɛ dɛ cɛ ye mun fɔ dɔ kumana yen nɔ a ye kuma dɔw fɔ an ka ko bɔ mɔgɔ kelen kan quoi hali anw yɛrɛ hali surkati bɛ se ka plainte tigɛ Maliki contour la ka a ɲininka nin galaka in na pour que a ka se ka kuma quoi. bon ne tɛ Mali structure dɔn ne tɛ Mali structure dɔn pourquoi Maliki bɛ Faransi dɛmɛ ka kilipu tourner pourquoi ale dun ye Seku Tunkara wele ko y'a fɔ ale ma k'ale agent français k'o tɛ bɛn ale ma ale tɛ Faransi jɔn ye fɛ ale t'a essayer bon pourquoi a bɛ kilipu tourner pourquoi a b'a tourner faama contour la. boli ne tɛ Mali structure dɔn mais n'an bɛ se k'a kɛ an b'a kɛ an bɛ kuma a kan n'an bɛ se k'a kɛ an b'a kɛ parce que ne tɛ maa si ma kɔnɔ ne y'a fɔ n ko ni mɔgɔ jɛngɛra n ko n bɛ bɔ ka nin kama n tɛ dɔn kɛ ni misigi man di n ye n tɛ n fari siɲɛna tɛ n ɲɛ Mali bɛ bɛɛ sanfɛ Mali bɛ ne Dante yɛrɛ sanfɛ an bɛ Mali in jɔ de wa an ka génération b'a jɔ inchallah merci beaucoup boli. voilà o dɔrɔn de bɛ n bolo ani n bɛna yɔrɔnin dɔ bɛ an ka kilipu kura dɔ bɔra bi fɛnɛ quoi n bɛ fɛ k'o ɲɛf'i ɲɛna a bɔra cɛ mun ye kuranɛ la gosi. naam. kilipu kura dɔ bɔra kan sisan n bɛ fɛ i ka dɔɔnin fɔ mɔgɔw ɲɛna kan quoi mɔgɔw ka silamɛw an bɛɛ lajɛlen ka hakili sigi pour que ko mun bɛ ko in kɔrɔla la pourquoi Dante 2022 bateau jɔlen dɔ Côte d'Ivoire o bateau jɔlen nin kilipu in bilala juma ka juma la tɛmɛ ka na si fo bi la bi fɛnɛ tuguni jama bɔra bi dɔrɔn dɔ wɛrɛ bilara bi fɛnɛ tuguni mun bɛ mɔgɔw funu tuguni parce que bi ta a ye daji de tu kuranɛ kan bi a kɛ kelen mun y'o kɛ. ayi dɛ i jɔ sa i jɔ yɔ non ne ye dati labɛn bi tɛ dɛ ne ye dati lajɛ dati tɛ bi ye ne y'a lajɛ a vidéo bɛ ne bolo ayi dati a y'a kɛ a dati tɛ bi ye dɛ. non mais a daji a y'a fɔ ayisa a y'a dati fɔ. ala bilara kosɛbɛ. awa a ko dimanche de mais a sisan pourquoi o gera bi pourquoi o bilara réseau santé bi parce que an y'a faamuya propagande de don e ne y'o kɛlɛ kɛ ka ban an ko u bɛ fɛ de an ka funiku parce que ko sugu bɛ kɛra Mali ka dimi ne ye nin fɔ kunun e ne ye nin fɔ hali ne ye kumakan na mɛn surukati lin kan an ko de an ka san dusu la an ka diinɛ ye diinɛ jɛlen de ye maa ma deli ka se silamɛya la ala ko hali ni bɛɛ bana silamɛya ma k'a bɛ diɲɛ bɛɛ kɛ silamɛ ye diɲɛ tɔw k'a lajɛ donc an ka kuranɛ kumakan suit dɔrɔn ne ye mun ye bi Mali kɔnɔ ne bolo nin tun ye galoma yira de ye ne kelen k'an balimakɛw ye ɲɔgɔn fɛ denmisɛnnin fitininw Mali fitiri imamu olu naani de sigilen filɛ ɲɔgɔn kɔrɔ tan soya o ni Banjugu o ni Mayi Watara n t'a dɔn dɔn ye jɔn ye ne kelen ka nin ye ni foyi ma ne dusukun ŋami ka tɛmɛ nin kan nin ka di ne ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan parce que nin ye fitiri de ye quoi kana taa ɲini yɔrɔ jan quoi a tɔ bɛɛ ye kuma wɛrɛ de ye i faamu wa ninnu bɛ nin kɛ silamɛya bɛ lagosi depuis a mɛnna mais mashallah depuis silamɛya bɛ lagosi ala bɛ dɔ fara silamɛya kan an ka san dusu la dɔrɔn i ye kuma dɔ fɔ boli quoi an ka baara kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ baarabaliya in de ye jamana yɛrɛ problème ye maliyɛn ka kɛ baarakɛla ye an ka dusu ɲama k'an tɔɔrɔ an ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ an ka fara ɲɛmɔgɔ ma y a assez pour tout le monde tubabu bɛ ka taga sanu furan de an ka kidal u bɛ ka taa furan de. Ok, merci beaucoup. Maintenant, il y a beaucoup de merci. Donc, il dit déjà, fɛn fila minnu bɛ yen nɔ, i jija o kuma ka fɔ dɛ. A man da maga la. Laïcité ko kuma jamana kɔnɔna na wallahi bilahi Dante ne de y'a f'i ɲɛna a tɛ se ka marcher sa. Bon o ye débat wɛrɛ de ye quoi an bɛ show wɛrɛ de sigi o kan quoi an bɛ show wɛrɛ de sigi o kan comme ça an tɛ bɔ topic kɔnɔ quoi merci beaucoup i Keita Simbo i n'a mɛn kun salamu aleykum allo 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 allo
Ok, meka allo phone, inti ka téléphone te ka fait. Allo. Ok, allez ka téléphone te ka marcher. Allo. Allo, allez ka téléphone te ka marcher. Allo. Allo. Ouais. Allo, salam alaikum. Toni jamoni boro. Musa Kanute Zigiro Benendo Italie. Musa, bismillah. I Kanute. Bismillah, Mais ne vit qu'à émission sur. Ok. Mais qui a émission sur une femme de Kane Dabaliba Malikola. Et Morobi sigi n'a fɔ Maliki Konate a ka ko kɔni ne ma sumaya yɔrɔ yɛrɛlen n farikolo la quoi. Mashallah. A ka nin ko in kɛ ani sisan cɛ mɔgɔ ma wuli k'a ka ko recherche kɛ bɛɛ b'i sigi k'i ɲɛ cɔrɔn k'a lajɛ. Aïe Moussa, an ka kuma fɔ a fɔcogo la maa si mi sigi k'a lajɛ Mali gouvernement de bɛ k'i sigi k'a lajɛ parce que c'était mɔgɔ ye o et n'i ko k'i bɛ wuli ka ko kɛ mun de bɛ f'i ɲɛna a bɛ fɔ k'i ka ko to fanga bolo o de tɛ fɔ Mali kɔnɔ wa. Awɔ kuma n'a fɔ cogo dɔ an bɛ wolo le ma parce que wolo de sigilen dɔ k'an mara o. Ah mais n'i m'a fɔ ten cogo la malien a ka di malien ka tiɲɛ ka tila k'a ɲɛni ci a kan quoi an b'o kɛ quoi. Voilà. an bɛ tiɲɛ ka tila k'a ɲɛ kɔmi quoi. Depuis filimu bɔra lon min fanga mɔgɔw tun ka kan ka polisiw ka taga minɛ k'a ɲininka da la kan. Naam. Ne bi tile bɛɛ kɛ n bɛ formation lajɛ n y'a mɛn kɔsa in na dernier formation na k'a boli. Naam. O bɛ se ka kɛ cogo di. Ayi e ka bɛ ka boli biribiribiri ya ayi dɛ n k'u b'i labɔ de gouvernement yɛrɛ de olu yɛrɛ de b'i dogo biyakala ɲini n'a sen dalen biyakala kan o bɛ ye ya e bɛ se ka fɔ cogo di ko Karimi bɔra ni conteneur wari ye o bɛ se ka Mali ka di sa. A bɛ yen o parce que wari le b'a kun na donc a bɛ yen u b'a dogo le f'a bɛ bɔ. Non foyi tɛ nin kun relation de b'u la foyi t'a bolo il n'a rien relation de b'u la jamana kɔnɔ e m'a bɛ taa ni mɔgɔ ye kaso la relation de b'u bolo. Mɔgɔ mana kuma a bɛ plainte tigɛ kama. Ouais parce que i bɛ kɛ ka mɔgɔw de bɛ tribunal kɔnɔ Mali tribunal ma changé o n balimakɛ Musa. Non c'est pas l'appel quoi cɛ a dusukasi ka bon quoi mɔgɔ bɛ tradition soutenir na n'i yɛlɛla kan dɔrɔn a bɛ plainte tigɛ kama. Ouais. An kana an faso labula jamana sen mɔgɔ i mɛna ji la cogo ko ban i laban y'i faso le quoi. Ouais. O ma kɛ kunun Faransi cɛ tan ye farafinkɛ in Faransi sénateur wa maire de. Ni sénateur in na ye k'a cour n'a kɔyɔ ta ka taga jamana kɔnɔ. Cɛ dɔw b'anw na n'i ye farafin bila yɔrɔ yɔrɔ ɲɛmɔgɔya la a bɛ k'a sɔgɔbɛ u bɛ ka wo ci a la. Donc vraiment ne kɔni b'i fɔ i ka baara la ne b'i ka émission suivre la sanga ɲɛ waati bɛɛ ala k'i bolo mɛn i ka baara la. Allahumma min i kanute. Ala ka faso kanu don an bɛɛ dusukun na quoi. Allahumma min. Merci. Ya weleli diyara n ye i bɛn n'i ka miniti 3 ma a diyara n ye kosɛbɛ kanute y'a ka miniti 3 kun n'i y'a ye weleli kɛ a bɛ to ka miniti 3 kɔnɔna la parce que mɔgɔ ka ca ligne na mɔgɔw bɛ k'an lamɛn an bɛ ka kuma an ka to topic kɔnɔ cɛnni min y'an ka jamana déstabiliser ka taa an ka jamana filmer ni k'a ta ka di juguw ma an k'an da don Maliki la aw bolo Assimi n'a ka mɔgɔw an kɔni ka gouvernement in la ilaha illallah tant que malien denw ma kule u tɛ foyi kɛ anw kɔni gouvernement in walekum salam foyi tɛ kɛ n'anw ma kule pour que Mali gouvernement Mali justice ka baara kɛ fo mɔgɔw ka kule yɛrɛ la ilaha illallah salam alaikum bismillah n balimakɛ i tɔgɔ ni jamu ni bɔ. Waalaikum salam Dante Tamba Fofana lo Kabo Maroc. Tamba bismillah. Ko bɛ di kɔrɔ basi kɔni t'aw la. Ya mala tanto dɛ yɛrɛ dun. Aw ni cɛw yɛrɛ. Ayi ni cɛ yɛrɛ Fofana bismillah. Ani cɛ jamana jɔ la. Allahumma min yɛrɛ ni cɛ jamana jɔ la. Ba an cɛ. Ba Fofana bismillah. Ala k'an dɛmɛ. Allahumma min. An bɛ kelen min na an bɛ Mali ko de la. Naam. Hali n'an taara kaburu kɔnɔ ka se kana diɲɛ kɔnɔ an bɛ Mali ko kɛlɛ kɛ tuguni. Naam. Maliki Konate a ye mun kɛ. Naam. Vraiment ɲa kun b'a la a bɛ arajo dɔ la. Naam. Ko a ye mun kɛ. Naam. N'a y'a sɔrɔ parce que a bɛ ka kiyama ko fɔ quoi. Naam. Nin tɛ kiyama ko kɔnɔ dɛ. Naam. A bɛ ɲɛnabɔ depuis yan nɔ. Naam. N'a bolila a ma boli o. Naam. A bɛ Mali kɔnɔ de. Naam.
et puis avec français de bolo nam sini nam ni yani dimanche yani lundi ce ni nyama sorala nam lundi am bekabo nam jamna bekabo nam munu ban kuno wagani fendo nyifanye nam ante jeni ni nam ate ku français le gakeni igani ge français ni tseka ke dia fashi engo démocratie be wa foko démocratie be dugumna enne bebe dugu e ba don ka foko nseka ke jamana mana ke kelela ikani dado la ka besema mais ka foko kibe jamana ka image ta ko o ke fe jugu ka se jamana la machi to ke dante wa démocratie galonde be nam parce que mukozo galonde be mun arranger nam o de démocratie effectivement o ma ke Allemagne taya ni ta Allemagne Chine delila mais Mali ke ka ici la ko atera ke ma fo kube dans rauna o ma fo fem démocratique ko le be ni mun jega ke wa nam muna France be musoro kele burmusi kele ke France muna wake nam na so démocratie ante ñogon bla vegita ke nam muna wo kele ke nam benyo bugala bokuma abe Amerique no ibe burmusi do ka fembe ke foti bola nam mais France ate kuila nam o démocratique ko mfo an nalumo abe ka onde kamalla nam nam an nalumo ande ta nyero feruma nam do kera joya ina an ke joya blate do kera sa an segena nam an ka nyere nam nambe bolo an ka nyere nam ore nyogonte tamba iga kuma nyana ko ma fufoni chete mate ka fuchi daga merci beaucoup o drone de merci dante fofana salam alaikum ne maliki ka bara de ayeni image de filmer kanin di francima ka kabanga jamana déstabiliser yefom ayeni ne ke mais tamba fofana e kuma do fo malion fanga ori don mo ni finde ka fosi daga ko on mena domina aventure la anta don kamisi anglais la anta don ali samara ala nga samara usinya kana ameriki a benalati anga samara be sinya ngache ha ala mutaro ko climat be amerika mena domina donc mo ni fi anga yere ke mo anga dunga foko ala de tay dien ma fo moi matika fusi daga ko bismillah mbalma ke assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh toni jamuni boro Monsieur Dante Tidjani Wage Bagadaji Bamako te Bagadaji ku nga quartier ça i Wage bismillah wa mbigi la me Dante ne chef lenga do galina ala dangana ni nyuma ya datuna ntwa kono iga émission akadi foga damateme alhamdulillah mbake malion ni africain ni vraiment ala gi deme jamana joina allahumma min ala kam bedeme Wage ni yake yere de bana parce que je vois que parti politique ko la ne tien yorom ne ba goshi ga tena bo de kadne ka parti ko ta mota munila te Wage ngoy bolontani yoro kunta on sina yere on me folgala dunga kata go kama ache on wasalim bare bien aide te donkeni misigi mani te fari chena tengenye ni mama e Dakar ke molla an nyere bula ay jamana me besa fait Dante ne nyabe fengele le langa nyomo la sano kan ko shala nam jamana jola kare selimay nam vraiment ibe ga kuma maliki konate ga kam ka sisano nam anga mo flé toujours sur les médecins après la mort nam tant que on vraiment boss souvent ka réagit nam et ka réagit ala ou va nous c'est na jessa nam finalement amina ka on emina nga justice ka yere bo ore chemai che fola ko wadne sa Wage awara mais regata iga da nyagoro petini nga ka o temena maliki ni ke aw nyebe ni farala mega iri meru me fana ko o fana bolto don tuguni atoma ke naluma jewa Tante klubila souvent ni sigi ke ibe kashi yere mare ko ibe mone ko wallahi non kana kasi Wage mina kuma do fi sans ne duna malem kasi la ka ketu c'est dire quoi akana onye asimi ne ka jamana jo n'est-ce pas maintenant ni asimi te malen donc kuma kana me peut-être asiko de ke mais jamana koni abe jo inshallah o tay ko blaika ko tay ko blin furu inona o tay ko faru mali be jo inshallah ani 18 ans do be abe jamana jo parce que arama don kasi kanidu mo be fendo no fo ko jamana kono wo ba soro peut-être asimi te amba diga ka asimi ni mais peut-être c'est pas lui
peut-être aller mon keni am ba ko mais il veut sur amen livre do min ko il veut sur aller toyer au ala mo donner d'alema mais il kani digla tika jamana la ça je te challenge mo de fo be mo na wuli ni décourager no ne bi il fari fura kila wuli tuguni kana décourager parce qu'on met bâti au terrain de camp ou Mali ici c'est sabati peut-être Assimi il n'est pas la personne pour ça on veut que ça soit lui peut-être à l'été il veut soit avec qui est ready wagé on ne sait jamais. Bismillah. C'est vrai, mais c'est dans ces derniers instants-là, tu es beaucoup plein Kasoke Gakola. Bon, vraiment, si ça ne va pas, là, qui est le meilleur homme, l'amour est dégagé Gabouen. Wagé, toi, Bouko, Amérique, Bouko, Koni Moura est là. Chien Kélé, chien Fla qui gadala. Oui, comme moi, Djabi. Voilà. Ok, y'a fait. Mashallah, Wagé. Alors, quand moi, je suis la même minute, Inch'Allah, découragé n'était malin d'un fou de découragé. Aïda, on veut faire décourager. Kana sonné, wa mali bejo, Inch'Allah. Mali bejo. Inch'Allah. Merci beaucoup. Salam alaikum. Merci, Dante. Salam alaikum. Neko Malioma, mais c'est un kuma beka. Et voilà quoi, tiens, faut Karimuna iti mirala. Ça, c'est philosophe. Oui, sakalaji de quoi. Parce que comme on a un kuma de foi quoi. Arama de nyani akli de quoi. Il veut mouni, au début, cerveau là. Ni moua ere là. Dala. C'est un président là, il y a combien de mois, il y a combien d'années. Attestez ça. Avec la sécurité, attestez. Avec comment à Karaïre, attestez. Adabe Bourlao, à comment attestez. Alors, Bismillah Balmake, ministre Sabagolo. Ouais, alors là, le grand frère Dante. Mashallah, salam alaikum. Amedoulo, Kabo, Brooklyn, New York. Hey, what's up, bro? How you doing, Ahmed? Yeah, Aya Fama Olona. Eh non. C'était l'émotion. Non, il y a fait ça. Sur le quartier de Molemou, comment ça? Au-delà, j'étais challengé un peu avec fait ça. Il casse, comment on va casser? Ok. Mais fait qu'il faut. Il va aller malin parce que vraiment, tu es un homme intègre. Merci. Toi, il va te donner. Dante, il a fait de fouiller ma vie. Il y a un cassera au Londres. Nam. Il y a un fait un tout rayon encore. Nam. Voilà. Ça dit que il faut oui tiens ni massa na malwa massa yorola. Ko fengendo mais avec kera pour que kan déstabiliser. Pour que ngana seka fenge donc il faut si ça ngambala ma chema antipo asimiko mais amba foi ka pousser avec tasran kan. Trami ma fait. Ya adoche na fle olona. Traoré oui. Voilà. Oui. Donc, en paix, bolo miona. Fait que l'endroit il y a fort na memo ma metu. Iba fle tukun bera. Ni tubabu bisana. Olulu ka base, obo ka base bo tubabu jamana na kana siganga tukura kelengere. Mais anu ile tise ka base kana yoni. Burkina tise kana Apollo ti Malima. Niger, Guinée, Côte d'Ivoire. Amato anga tongo butunga tuka nafi yake katuka mfaka kati yom. Mais dès que Mali bisika punteni ke kato Mali, Burkina Faso bisika mokonu punteni kato Burkina Faso punte kato Mali punte kato Burkina dron ampu cadre bay. Au kamalwayano comme tu vois un peu. Bin ya dynamo bay yon so. Oui quand quel info. Fendolo banana au fait. Mais comme voilà, comme en bas là avec chomana, on a no kunu kuraye. Tu vois non, ami joto soro boroda kason. Oui, a femme quoi. Machallah. Landa do le Burkina, va fo ya joto boroda kason. Malik zanado, fakele bakele na anyo. Voilà. Ni sera semaine ngoro dro isira Burkina. Crois-moi. Ni sera semaine ngoro kateme semaine ngoro la semaine ngoro ka bomanga ni Traoré ka bomanga bekele. Ambebe mosi du la ka info. C'est une grosse émotion. C'est une grosse émotion, Baradi, quoi. Dafi, c'est une grosse émotion. Mais tu l'as le nez là. Oh, il est Dafi. Et puis, ouais, Dafi, au lieu de le namo, et puis, il reste si grave au il y a des messieurs qui ont école Bekora. Mais il y a une motion à la live. Oui. Tu vois un peu. Oui. Donc, il faut que je fasse Kakarayala. Bibi Nani. Et puis, pression Minani. Ikatora. Il y a une justice comment faire à Chorabanan. Hein? Ko bébé bo aller lora maintenant comment kelendro lo me faka fo tu vas bien que faire mi blara kana deme en fait ne te faka to fo me ba long kana dumni ni engrais ni dini o ko kon ka wuriti kon ka se et puis kon ka fo dès maintenant
ministre de l'agriculture ni kirikara no minu ya to soma ma nyanyena ni ya kuma fo o ma wuli ka boy ne ko ya atefo ko ma fo de nya be fu yana e woro malien ibitla ka fo tibni e woro defo me malena Ahmed malien me fait sans prenga gusidi aka donga fo ka gusira ko non je suis malien a son bana anga defo ba de dum c'est tant que malien ma boka bi atado ka nga baraka ka koke ametene nous sommes trop naïfs c'est nous sommes trop complaisantes abana de quoi parce que en cas de naturel faut nya entier femme robe ça maintenant wula ka na bora ka bina wula abe comme si ça karbe ka da mali sisi bebe ka karda wi nous ma sabali ou be to ni yoroni ni la parce que ni malien ya donga fo kute kuma me iba do ko ala kan kisi quoi mais tiere do ça c'est toujours comme ça hein parce que mo be malien ka complaisance ou bata comme amusement donc imae ango entre amusement entre assise là ango me fanga saraka to mna ou ma kew en tout cas bon c'est ça donc ni malien on dit na 600 la transition ko et John no oui en tout cas non mais na fin de fois mais ne fana bi yorom nan ne be polo fla am polo do nyon mali kasika yen parce que ni kuma do fo amna ke comme division kuma mais iba yira Burkina ka masaya o nana masaya o duru Mali ka mo nana masaya duru yabara mo kelen drone bi kun kera o ko mo bebe suba lome o ba fo ko o ba wole ko le grand mère anu fo ba fo ko bebe suba lome ba fo ko yaba ça dit que beba lo dans min be mais beba sinko a chekroba o ta to fo voilà beba parce que na kuma na façon de tubabu bota kan poni oye voilà on doit les attraper au duru merci hein? Merci beaucoup. Voilà, même ah, ok. Donc, comment là-bas, Mali a occasion de bolo de Yoma. Ka Burkina Fana mena ko conseil parce qu'actuellement il faut que Burkina d'Afrique. Ah, tu sais d'Afrique, n'y a qu'un Traoré dépasse Guidon. À Sigra Dona, à Kurita Gomna, n'y a choqué chien Worori. Ngama, mon moté Gina Dunga de Sakula. Sadiri, Aramadi, Massima à l'Amérique Majo et Taloko. Jamais, ouais. On peut pas. Jamana te ka jakaw. Mo jelu de be bo do be sarakay. Do be ka sarakade. Ibe soure goussi ni ko sebedo. Merci beaucoup Ahmed. Ahmed Miti ni vraiment. Merci Dante, merci Aniki. Allô, salam alaikum. Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Khalifa Yoro, bismillah. Merci Dante, Mamadou Koulibaly, Gabon Libreville. Mamadou Koulibaly. Ay Dante vraiment ni soro biya jarani ko so ay Koulibaly bismillah amaki ka mission la mais don reve direct la vraiment ni faso jo machallah yira ni faso jo ni chesiri wallahi am bi la mer de ko so don do mi la mer machallah ala kan to nyoy am be do de ke ala ka malien dembe ke e nyonay parce que faso kanu te day quoi nam Nambe faso kanu komi ebe ka ke chuga minna ini nyogona chama video manuna inshallah vraiment na uka chesiri te asimu nga fanga nenyente ta chugola kwa ta chugo fuitala nam me arbini ay fanga mbega sinsi au ka chesiri redu mais ame dommage contrôle chama ngere o la mega fo président aka kasonge gen aka na ni mogoye magam se ka barake kasonge ko wadne asegana quoi aka ministre de l'agriculture ako fene gen aka CMDT sigi senganya iba e baby fe kanari ka da jawe aka sente konai aka donga foko malien ni tadu aka bo gere ala c'est ça la réalité vraiment asimu ka tloma gena dabla parce que asimu be comme ube ku niunde toy utulu lame ube ku jugu ka barawke bon tashira donner le don nam ya mo ko tukuru lo ka te comme ka fo comme lure che ga tame be kan nam mais ala yi ke nyemgo ye garsige di ala ba di mo mi mana dia nam mais au kofe I komo de be ato I ka nyemgo ya be nyai bulu nam komo be fana tere parce que komo nyuma be juguma be nam barama de eble kana ewa eklishi dome a fono fa azika kuma ikango kondo nam vraiment be ka faso de nyumon chama lamen ko mum se ka ambo denge kono mais asimu vraiment u ka ko ka suma ko ko ka suma et puis u be ka mko to u be ku sago ke nam o be jamana chambolo de nafato la quoi o tien malien den yere wolo de mun wolla mallaka mo mali kono nam
sinon ko kan jugu an b'olu faamu parce que olu b'u ka intérêt de nɔfɛ mais e yɛrɛ min wolola faso min kɔnɔ ka lamɔ ye ka kɔrɔbaya n'a fɔra e bɛ fara ko kan jugu kan ka Mali kɛlɛ bon jamana ɲɛmɔgɔw b'i sigi k'o lajɛ est-ce que o ko kɛta de ye minɛ mana wuli o b'a ko bolila minɛ mana wuli ko bolila bon ne t'a dɔn justice kɔni bɛ baara min na vraiment i b'a fɔ Mamadu Kulibali i b'a ko ka boli biri vraiment non vraiment ni ma kan ka kɛ parce que ni ko kɛra dɔrɔn ni mɔgɔ kelen gosira ɲɛnama bɛɛ bɛ hakili to la Pas mega démocratie que mi yoto parce que tu vois yɛrɛ fɛ comme mega kan fɛ a tɛ se ka kɛ non faut qu'il ça alni basa bolo voilà mais anw de ka démocratie ye ko bɛɛ k'i da sago fɔ har ni jamana ti kuma de do i k'a fɔ donc k'a bɛ kun o ye fɛn de o tɛ ɲɛ o Maliki Konate nun ni i y'a faamu bala n'a ɲɔgɔnna caman wulila ka taa Macron ka taali la est ce que mɔgɔ de y'u bila ka taga non u ma taga jamana ka tagali la ouais non Maliki ka nin ko in tɛ bari mɔsi la c'est à dire Maliki ka nin ko in voilà jamana bɛ komi du de o la ne ko n tɛ n da maga la fo n ka documentaire lajɛ n kelen k'a lajɛ bon ne yɛrɛ tilala yɔrɔ min na a tɔgɔ bɛ crédit de la quoi n'i tɔgɔ sera crédit ma dɔrɔn film na dɔrɔn o ye tiɲɛni bannen o y'a bɛɛ de dutigi jumɛn bɛ yen ko e bɛ sɔn i ka duden dɔ bɛ wuli dɔrɔn a yɛrɛ ma ten a tɛ sara dutigi la ka wuli dɔrɔn k'a fɔ ne bɛ taga du kungo fɔ yɔrɔ dɔ la dutigi dun bɛ est ce que o ye bonya de ye bonya t'o la o non bonya t'o la bon jamana fana b'o cogoya kelen de la n'u wulila ka taa n'u yɛrɛ ye Faransi de ka taga Macron sago kɛ bon bɛ Macron ka baara de la o tɛ dogo la o mɔgɔ bɛ se k'i bolo da mɔgɔw ɲɛna mais mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ hakili geren bilen quoi an bɛ yɔrɔ min na o ye tiɲɛ vraiment Mali an bɛɛ ɲɛ yɛlɛ la ten sa Mamadu kuma laban min b'i bolo fɔ i ka minute saba a banna kuma laban min bɛ ne bolo dɔrɔn Asimu k'an bɔ Faransi jɔnya in na parce que an t'a fɛ an ka to CFA la bilen an t'a fɛ an ka to Faransi kan kan bilen bɔ Faransi jɔnya la fɔlɔ dɛ parce que hali bi ma sɔn ka n da don a kuma la n tɛ fɛ ka n da don a la hali bi aménagement nalen bɛ ka minɛn dɔ d'an ka polisi dɔw ma a ma diya ne ye wa m'a couvrir parce que ne tɛ faden sagoya ko la mɔgɔ min bɛ fɛn d'i ma o ka jɔn nin ye fo ka diɲɛ wuli a bɔ na tɛ sali ne ma sɔn k'ala n da maga la n'i ka kuma tɛ n t'a fɔ yɛrɛ donc t'a couvrir je veux pas couvrir u b'a minɛ nin cogoya dɔrɔn de la machallah merci beaucoup olu ka janjuruw de u ka an jugu to yen dɔrɔn an yɛrɛ ka baara kɛ an yɛrɛ c'est tout merci beaucoup Kulibali an ninw bɛ yen merci salam alaikum n bala maliyɛnw n'i ye weleli kɛ a ye to miniti 3 kɔnɔna la parce que mɔgɔ baden de bɛ weleli la dugu tilalen don maliyɛnw bɛ fɛ ka weleli kɛ mɔgɔ bɛ weleli kɛ bɔ fan bɛɛ a bɛ to miniti 3 kɔnɔna la a b'a ka kuma fɔ a bɛ diya n ye kosɛbɛ allo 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 salam alaikum. Salam alaikum. C'est monsieur Haïdara depuis Paris. Haïdara, bismillah, minute ça va bibolo. Parikao, pour le bachitila. D'accord. Là, c'est très bien. Inch'Allah, Inch'Allah. Et me permettez que exprimer tout ça là, c'est important. Effectivement, c'est intentionnel. Oui. Malik est communiqué. Bon, moi, ce que je pense par rapport à ça. Nam. C'est un espion français. C'est un espion. Aïdara, il a comment faut mettre boisson dans quoi, il m'a comment faut me club là quoi. Voilà, c'est un espion français. Au qu'on est, c'est qu'à photo là. Mais à un niveau juste ici, bon, je pense qu'ils ont mis trop du temps quoi. Dans un état sérieux, comme jamana ka crédibilité yɛrɛ bila en jeu bon o bɛ jamana ka crédibilité bila en jeu bon o b'o ko négliger tantôt bon je pense que c'était bon il y a qu'on négliger quoi il y a qu'on négliger jusqu'à cette talent fuite bon allô oui vas-y oui go ahead voilà, vas-y. Voilà, on va faire dans un état sérieux. Non. Bon, comment on veut se faire bon, déjà. Mais est-ce qu'il y a un la follow? Ah, mais est-ce que c'est confirmé? Bon, en tout cas, moi, comme bon, je pense que c'est pas normal. C'est pas normal du tout.
Bon, déjà, bon, je pense qu'ils ont mis trop du temps. Kasi ka fɔ ko ne o ta cɛ minɛ ni nin ko yɛrɛ kɛra le jour même normalement ko an ka mɔgɔ bila ka taa minɛ le jour même. Mais i b'a dɔn ko est ce que ne nin confirmera o kɔrɔ de ko espion de bɛ régime yɛrɛ kɔnɔna la quoi o kɔrɔ quoi ko mɔgɔ dɔ de fɛnɛ bɛ yen mun bɛ ka nin fɛnɛ ko sugu ninnu kololo quoi n t'a dɔn bɛ k'a faamuya quoi. O b'a la o. Janfa bɛ régime kɔnɔna la quoi o y'o de ye quoi. Bon o fana b'a la parce que apparemment ani régime mɔgɔw yɛrɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon n y'a ka interview dɔ lamɛn yɛrɛ bon par rapport à les événements minnu tɛmɛna a tun b'a la a tun b'a essayer ka yɛrɛ justifier que non même yɛrɛwolo ka ko minnu kɛra avec les M5 tout ça là ale bɛ nin wele tout ça là ni a bɛ se ka taa photo ta ni fɛnw kɛ bon ko bɛ nin yɛrɛ a ka ok di mais jamana kanu bɛ bɛn na cogo min na a ye bɛn la tromper quoi a y'a la tromper parce que je pense pas que ni bɛn tun b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ ta ka kɛ ni de ye k'a fɔ ko non lui il allait donner son ok ça c'était pas possible. Wa n ye n da don o kuma la o n y'a fɔ n ko i b'a dɔn bɛn ni denmisɛnnin de don a fɛnɛ il est en train de grandir nin fɛn sugu de b'a to mɔgɔ bɛ espérance sɔrɔ quoi a y'a faamu quoi il a eu beaucoup d'espérance nin ko kɔnɔna la quoi. Bon i b'a dɔn bon même ko ninnu Mali kɔnɔtɛ kelen tɛ o caman bɛ jamana nin kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ ka État ka discours crédibilité ka kɛ kuma la gosilen ye ka kɛ i n'a fɔ ni État tɛ ka ca fɔ. Discrédité ka État discrédité. Exactement bon i bɛ mɔgɔ sugu ninnu to jamana kɔnɔ bon jamana wɛrɛw ani mɔgɔ min bɛ kɛlɛ la olu bɛ wa kuma ninnu ta ka se ka jamana lagosi n'a ye à chaque fois bon aw bɛ yen a tɛ fɛn bɔ a la a tɛ fɛn kɛ foyi. Bon ne kɔni bolo bon État fana ni bon o tɛ réagir joona o b'a to yen ni tiɲɛni kɛra wagati min na o bɛ wuli bon c'est pas normal. N'an ye ɲininka sisan Aïdara munna u tɛ réagir joona c'est-à-dire n b'a dɔn réponse peut-être a t'i bolo quoi mais je suis en train de jouer les nets pourquoi a bɛ ka kɛ parce que kelen tɛ fila tɛ saba tɛ ne yɛrɛ bolo c'est niveau juste problème bɛɛ ye justice de ye u ka justice falen dɔrɔn. Merci. O justice u ka falen u ka na ni mɔgɔ wɛrɛ ye an b'a ale fana ka taabolo lajɛ. N'a ma ɲɛ a bɛ falen tant que n'a ma ɲɛ a bɛ falen dɔrɔn de ye o dɔ de ye solution ye. mais ne bɛ ka nin kuma in fɔ ne bɛ ka nin kuma in fɔ depuis Kasɔrɔ ka 6 mois ne ko k'a gɛn. Bon oui mɔgɔ bɛɛ bɛ ka kule ko justice ma ɲi mɔgɔ bɛ ka kule ko justice ka suma quand c'est comme ça là bon mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka bon il y a personne qui est responsable bɛɛ bɛ se ka remplacer bɛɛ bɛ remplacer ni i ye mɔgɔ ta baara la bɔ ni jamanadenw bɛ k'a fɔ ko non a ka taa a ka ba taabolo fiɲɛ b'a la walima a ka suma walima bon o ɲɛ tɛ fɛn na bon i bɛ nin falen ni. Bon je crois que Kasɔrɔ bɛ sɔn ka gɛn tile fila in na parce que n ye conseil des ministres n y'a lajɛ Assimi tun bɛ ka ɲɛ min jɔ a la vraiment ɲɛ ɲuman tun tɛ dɛ. Bon, tu vois ça. Vraiment. Bon, en tout cas, il faut. Aïdara, i ka kuma laban fɔ mɔgɔ cali na i ka minute 3 a banna mais i ka kuma laban fɔ. N bɛ kuma bila yen de toute façon merci bien parce que i bɛ a to auditeur u ka se ka u yɛrɛ exprimer tout ça là. Absolument a dabɔlen b'aw de kama o ne yɛrɛ kelen don n ka cɛ ne bɛ kuma ɲinɛ ni jakuma ni soso de kan mais. Non il te suit tout le temps mi wele bi même les informations concernant à la Russie, Ukraine, aux États-Unis, tout ça là, je suis. Oui. Donc voilà, mais quoi Brian quoi. Merci bien. Merci. Aïdara, salam alaikum. Aïdara ko vraiment ko ni ko me ka se niveau mi ma ka ko be ka ko mi kulonge demsen kulonge ye fom ko sharia te boli jona ko ni bolla ka be na ke malu abai ya ko donc ko trop c'est trop. Allô. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko jamoni boro. Ismaila Ba, Sénégal. Wow, nanga def. Ouais, Nassi Jam, ça va? Ça va, correct. Comment la journée bi? Tiens, Ahmed Daour là, tiens. Atori. Mashallah, Iba, bismillah. Ba. Maliyan ko nga chagal ga be du toro wala. Ne ro ni vraiment justice u Sénégal sumo ga barala wala. U Sénégal sumo ga barala re. Suno Malik ya kana de mba akana. Voilà, vraiment, il y a pas de tableau non, niveau zéro, hein, il faut que tu mais vraiment, Assimi quand la justice fallait y aller de voilà, Mali justice, à te quoi qu'on a on est Sénégalais, on fait, quand il y a Sénégalais, Sénégalais, Nigeria, China dans la neuf, c'est que dans Malais, t'as n'ako barga, voilà, n'ako barga ni toro.
mala zero tena ne rebe sana le na ko bara de mais era warto la mo milliardaire milliardaire be sene de ke Amérique milliardaire c'est de politique Amérique milliardaire de politicien on a sigi pour que le taxi bouille barakala drone est na folo diakolom seulement au Mali c'est seulement en Afrique politicien devient millionnaire ne plan ne Sénégal ne sera kala watanduru mais là sonye ba ka yere Mali est-ce que le musra machana machallah machana akachano yi ya bara yere parce que la na faka bonni al ni asim sera flom Niger dalanga di Mali jeune ma bi na kon tamatin fen na ko wono fen wallahi jamana woro bi pas Mali ate korobo Sénégal côté Mali la wallahi ate korobo ma an ɲɛmɔgɔ nɔ justice ninnu sera ka sɔrɔ Mali Konatɛ ko yɛrɛ Mali Konatɛ kun man ka bɔ yɛrɛ Mali Konatɛ man ka bɔ a dogolen bɛ Mali kɔnɔ u b'a ka bɔ o ye faux débat de quoi. Bon ma n tɛ se ka n da don a ka dogoli ko la parce que ma sɔrɔ a fɔra de a kuma bɛ ala in na mais Malien tɛ nkalon tigɛ Malien tɛ nkalon tigɛ a bɛ ko exagéré de mais ma confirmation sɔrɔ a la mais n'a kɔni ni Malien bɛɛ bɛ tunu vraiment ne ko ma dɔwɛrɛ fɔ wallahi ni administration ma sabali o bɛ k'u yɛrɛ kala ye a bɛn ala na kira cɛ n'u tuna justice nɔ b'a la sinon an ka cɛ a ka papier kan ka fɛ bila liste la n'a kɔni tuna justice nɔ bɛ sɔrɔ a plan na asima musu t'o la la ilaha illallah a to kɔkɔrɔ yɛlɛ ko olu bɔra ka Mali kɔrɔ de yan an tɛ manamana ko la cɛsi bolo bilen terroriste zéro an k'i ye dɔrɔn an k'i datugu su kɔnɔ a banna an tɛ dɔnkɛ ni misiki mana an t'an fari siɲɛ tan ŋɛɲɛ Mali kura a bɛ jɔ inchallah merci beaucoup i yɛrɛ bɛ to ka photo min bila photo in ka di n ye toro wallahi tuma dɔ la yɛrɛ han non n'i y'a i bɛ to ka Mali kura dessin min bila nin an ka Mali kura photo bɔ n ka cɛ maliyɛndenw ka la ko Mali kura k'u ye civilisation dannen don wa ma yara jama i ŋani ala ka ɲa i ŋani jugu tɛ ka ɲɛsin Mali ma wa inchallah a bɛ kɛ inchallah a se b'a la inchallah ni ala ka jɛ an ka ŋani di ɲɔgɔn ma selo an ka dugawu k'an faso yara jama mɔgɔ bɛ jugu la u bɛɛ b'u kɔ bɔ mashallah sego ka dugawu minɛ yɔrɔ non a tɛ kɔrɔbɔ u ko de Segu y'a fɔ bɛɛ ɲɛna ya ina ne de sera ko maa ma bɛ Mali jugu la janfa la ko bɛɛ datugulan bɛ tu i kɔnɔ nin ta a tɛ ka kɛ nin chaque semaine dɔ datugulan bɛ tu a kɔnɔ a bɛɛ fara bɛ ka bɔ a kan ok k'u bɛ don ni basa bɔra yan kan an tɛ sɔn o ma dɛ merci beaucoup ça Mali kura tante ne merci a banna i ba kan bɛn salamu alaikum ba ok dugu ɲɔgɔn cɛ mashallah salamu alaikum